anya ko damne nimma saba Allah subhanahu wa ta'ala to way alamne geedine lo bolé tigi alkiyama hine kregre tigi ambal bawo sama Allah subhanahu wa ta'ala ko ako izan aw qadda zilzilatul ard zilzalaha ako domina ni dugukolo bina yerere ni ko gelena ako do kelasa na yerere la api bonike akona feuna ni ko bela jerele fli dugukolo sabe ako mo de bet ko le nabi nabi ka yere ni toye na yere ni ko gele nabi yawma izin tuhaddisu odola sa fama Allah subhanahu wa ta'ala abena fatu ko ma fengo fenna keri sambe kamini sinye tigawla kabini jamfo kabini jeli tu kabini juyawla fade juya tamo dibiro tamo kata do jamba ko joro ala ba fa dugukolo e dadu ala ka bela jere da kalbi bilanna rabbaka awmina ne masaba ala ta'ala ka je dugukolo bi dadu bela jere la ni ga bela jere la kan ka wala kili fengo fe ni tumaka dugukolo sabe ikume mogo plani mi ngejona fade juya ani ka do mogo ka ani hashiriya ani tebelju iye munu de bara ku do ka bu korula iye mamudu bara pondula ka genge zirajula ki bolo ke ka genge srafla bewna masaba ala dugukolo edda do ala akibara akya bela jeri la kan yawma yasjuru an-nasu asfada ako odosa adama de bela jere na ti sigi ka kele kuwa ye bara ni nge ina to sara ko na ye bara mi tigi ke li yura wa amalahum ni juma do kalama bina de tege ni ngama no asumale bina de tege odo ya man miskal zarratin khairan yara ako dosa ni mamine bara nyuma fitini ke khayran ya ako ibino yi odo ibina ye inyira ka ye ko ni yene tai ni mamine bara nyuma fitini ke iba ye ko ni yene tai kala zarratin sharran yara odosa ni mamine bara jugu fitini ke kabi misikala zarati nyogola kabi yeshu doya nyogola ala ko dona saharani yara ibino yenyela konna yaminge nino wale kado kisana ni dugukolo yere no e jeewli ko fo sura e dugukolo yere ni ne o ko fo sura e ni no bale amina sura mi tugo ka o de soke ko fo sura no e kele so ko fo sura e amino de tugola bismillahir rahmanir rahim anyini bare ndamne ni masaba Allah subhanahu wa ta'ala to barkamay alamine ko kamine bagay na yu laba magay ko ala de ko je hine kere labole tigi alkiyama hine krengre tigi wal ayatin dabura ala ko nyen kali kele ke soula somuno no pali ko tu utoro men manga bo disikuna ne ala nyen kali kele soula fale muriyati akunye kali kele ke soula kele ke somuno bolito toro me kamere tiga farauka akunye kali kele soula kele somuno boliko tugu
ni ubishi ka boli ko ju subha ko fube puseru wuli ka yoro tatu فأثرنا به نقعا boli ko ju e bangali fa kununa فورثتنا به جمعا kakani ubishi ka boli ni gata tu jami'an keleke so bela jeni kata jugu jami'an yugo bela jeni halaki ko faga ko kene ko nyen kali ola إن الإنسان لربه لكنود ako e adamade e bi heraw de kanuni yere bi nyina daba makwa masabi yida e bi nyina ko ngaka wati abi nyina ala ko na وإنه على ذلك لشهيد ومن فلان وإنه نرى وتلك فوينه على ذلك لا شهيد أدوى دي أي رمشيري نيا صرا إذا مي كانوا جيلا نيبو كانوا على والله إنك على لشهيد والله أدوى دي بهرجنا وكانوا نلو كجلا نيجا على قدر نعم أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور يلا أدوى دي إما دوكا فو فهمنا من dugukolo la ani kogo dugu la kogo disiw la dugukolo kono yala ni ala b'o kalama wa وبصر ما في الصدور min bɛ munumuna a disiw la i bɛ min munumunu i dusukun na ɲuman dɔ juguman don e m'a dɔn ni ala b'o dɔn إن ربهم an na an masata la e m'a dɔn ka fɔ diɲɛ wuli la diɲɛ ban na alikiyama kiri tigɛ dɔn a bɛ jɛ la a bɛ gbɛrɛ i m'a dɔn o bɛ ni ala bolo wa إن ربهم بهم يومئذ لخبير إما دو أفضل دو كيف تيجي أبي جايلا أدو أتي جايلا أدو بني على بلو أفمانا سكوا كفسرة نيو باني أمينا سورة من جولا ودي جايلا كفسرة يجي أيوة سورة القرية أدوا أفمانا أمينا سورة من تا ويه كياما كفسرة الكياما كفسرة أمينو دي تاسيسا بسم الله الرحمن الرحيم نقول إن من مسبب الله سبحانه وتعالى تقبل كماي على من يجيب من البلدية الكيامة من كرنجرالتي القارعة ثم القارعة على كل جليات دو كومات دو وما أدراك ما القارعة أكو فيد من يكون فني نيجليات دو يدانو كومات دو يوم يكون الناس كالفراش المبثوث أكو دامي إن adama denye unapa ina ko min pli ni sani nana mpli misanu mi bod ko la tumi kina adama denye tula وتكون الجبال كالعهن المنفوش inyebe kulbamuna inyebe kongoli bamuna abela jere na ti ka jenya do ka poli ku kwadi na ko mi ko mugu adu gele yabu فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازين أكو دو ممن من غنيوانيا تسلي ميجاني كريارا فهو في عيشة راضية في ساعة الرد أقول تلو نايدي ونايا لكتا الجنة سنة زوجة وزامبده وأما من كفت موازينه نما من غبجاني نور ومجاني ناس تغيرتو فأمه هاوية أكو واتجلا مو ولو نادي ونايا كتا ونبلا كما كنا فراولون فلانا كجي هاوياتو كنا وما أدراك ما هي فجمني كرة ما هي فجمني كنا فني نيورينا شغلة نار حامية نيمودو نار ودي تسمي حامية تسمي من كادلا أتمنى
ninye ale bane amina sura min tu ula ode suratul cheya ko fo sura nabi foko al hakum bismillahir rahmanir rahim anya ko damne ni masaba allah subhanahu wa ta'ala to barakamay alhamdu takasur alako anama dembe teliya ni cheya la nga dew nga cheya nga nyamfulo ka cheya nga kinyemaye nga demma baye nga ke jalati baye nga ke famaye hatta sartum al-maqabir ubitola nga semanso nga dugukolo ka cheya fu bitaso to kabruka hatta sartum al-maqabir fu bitola betu yere soro kabru nga kono kalla sawfa ta'lamun kalla abe baratu mina sawfa ta'lamuna ayo tabla de note abina ye sawfa ta'lamuna abe minna otene summa kalla sawfa ta'lamun o kofe abe baratu mina ayo tabla koy bara ndina ke aw hakina ye koy abna wowe ni demsowe akono ala kutaso no ba fasifizo kwa rimaso ingewi somma la tusaluna yawma izin anil no kidin irala tabe ngoti la alkiyamadu dunya da amadu amina sura minta o sura odi suratul asri oh no ye aywa lazrakli kufa sura bismillahir rahmanir rahim anya ko damne fama allah subhanahu wa ta'ala to barkama ale miye ko damne bagay na bur laba je hinel lobole tigi alkiyama hine kerengrale tigi ama deni alaka hinana ya rabbil alamin wal asri innal insana lafi khusr allah subhanahu wa ta'ala ko wal asr nyinkali la zarakla inna lisana aw hadama daw laf kusri aw bay mo perdilu إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين فناكر مولي وعامل إن الذين آمنوا فناكر مولي مامر لمن يرى وعامل صالحا ويا براني مو فناكر نعم وتوصوا بالحق umata barani ma kali dama mo de yow sira men no plus rabi che kuma mana bo fo bi che fo imana fa mo fa fo yo bi che fie ubi che mi fu kaso ba kele fo kinem ikaku fa وتوصوا بالصبر ikake mo fa ni ma be seri mani komiye ikati plus rabi sabali kana fu ne sira do akoro ikaku fa ni ma koyi mo perdilu do surah allah al-aziz suratul asr ni yani bani amena surah mi dabne suratul humazati no ye dambere bolaka ani nyengere bolaka surah dambere bo humazati dambere bo ani nyengere bo ko surah bismillahir rahmanir rahim anya ko damina ni ala tobaye foroba allah subhanahu wa ta'ala ni ale ye je hina lo boleti alkiyama hina kragraleti amba dini ala ka hinana ya rabbil alamin wa likulli ummatin lumazat ala ko wani bone ade halakini tache likulli obemai humazati mammi ngara tambere bolay lumazati ani ngere bo الذي جمع مالا وعددا الذي يموي جمع مالا وعددا كده وكدو انا مسودو يحسب أن ماله أخلدا ako awdena ko aw kam maray mawbawa cewn dowdu nawba kan na fulo garbi
ka diɲɛ kobaw kɔnɔ a ɲɛna ko a ka nafolo in m'aw bɔ كلا لينبذن في الحطمة a ka nafolo b'aw bolo k'a garidi bondiw la n bɛna denkundi kɛ n bɛna kɔɲɔ kɛ n bɛna fɛti kɛ n bɛna pari kɛ n bɛna pari mara n bɛ nin kɔnɔ ala ko kɛla a bɛ baara jugu min na a y'o dabila n'an b'o dabila layunbazanna fil hutamati mɛlɛkɛw b'a kiw janɛmɛ soba in kɔnɔ la وما أدراك ما الحطمة fɛn jumɛn y'i kunnafoni janɛmɛ so gɛlɛma in na ala ka jɔn نار الله الموقدة ni m'o dɔn narullahi o de ye tasuma ye al-muqaddat n'a bɛ yege adamaden dusukun na al-muqaddat tasuma min n'a minɛ ka gɛlɛn t'a dɔn التي تطلع على الأفئدة a ko a tasuma minɛ bɛ yege adamaden dusukun na dimi bɛ kɛ ka jigin i kɔnɔ ɲɛnakili bɛ dangɔnɔ file la a tɛ jigin dusu la bilen إنها عليهم موصلة a ko o min filɛ sa i bɛ da wagande de kɔnɔ n'o ye tasuma wagande de ye janɛmɛ kuuru a kɛ su kɔnɔ في أمد ممددة nɛgɛjuru kɛlɛ k'a siri fi amadi mumɛdɛda a ko o kuma na fiɲɛ ti don wa fiɲɛ ti bɔ o de y'a kɔnɔna ye an bɛna sura min dugu o la sow kofɔ sura n'o ye samasow ye an bɛna o sura de tugu a la بسم الله الرحمن الرحيم an ye ko daminɛ ni ala tɔgɔ ye ale min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi an b'a deli ala ka hinɛ an na ya rabbal alamin ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب nin sura in min filɛ sura in jigira ka alakiraba bangeli tɔ to kalo 1 ani awa k'a bangeli tɔ to kalo 1 ani tile 10 o de ye tile 40 alakiraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam kurusiw ka dɔnnikɛbaa baw u nana k'a lakali u nana lakali k'a jira k'a fɔ ko diɲɛ laban nabi ɲuman laban n'a bangera kumana kurusiw ko y'u ka bonya bonya min fɔra ala ye o y'o dayɛlɛlen mɛ u ka bonya min kun ye u ka bonya ɲininen ye n'o ye bɔliw ka bonya yɛrɛ bonya ka bonya sitana ka bonya o bonyaw bɛ na datugu tuma min na n'o fɔr'u ye sa alisilamɛw kurusiw ayiwa fɔlen u yɛrɛ u bɔra kalama o tuma na u wulila k'u jɔ ni yahudiyaw u bɛna mun kɛ cɛ dɔ tun bɛ dugu min bɛ Magan kɛrɛfɛ Magan ni Morodugu cɛ n'u b'a fɔ ko Yemani cɛ dɔ de nana wuli a ye soba dɔ de jɔ k'a kɛ l'église ye ko a bɛ taa alikaba ci ko silamɛ bɛɛ ka na hiji kɛ Yamani o fɔra tuma min na silamɛw ka na hiji kɛ alikaba l'église la silamɛkɛ dɔ ye kuma in mɛn a wulila ka bitibo ɲini ani bana adamaden bo ka nɔgɔ fara a kan ka taga so in kɔnɔ bɛɛ maraka su fɛ k'a maraka fo ka na a bo tɔ to a da la dugu jɛra dɔrɔn Aburahama ka mɔgɔw nana u nana ka na nin sɔrɔ a ka so in kɛra tan u ko maa si ma in kɛ selibaw bɛ nin kɛ tan o kɛlen sa a ye kanbɔ gɛsi a y'a ka kɛlɛdenw wele kɛlɛdenw min tun b'a bolo maa 100 ani kɔ u wulila n'u ka sow ye fo ka bamanan wuli ka tile ɲɛ minɛ Aburahama y'i jɔ o cɛma a ko ne y'aw wele maa wele Banjira n y'aw wele de an bɛna taa Magan ci an bɛ taa Adama Dankoro ci k'a fiyɛ bolo ale nisɔndiyara o wulila o y'a sɔrɔ so dɔ b'a yɛrɛ bonya kama n'a a giriya kama ni nɛgɛjuru fil'a la k'a sigi fanko fɛ a b'o sama k'o di Ala tun y'o fɔ ka d'a ma yɛlɛla ka so in kan u taara sisan k'u bɛ taa Magan u b'a digi u mana se dugu min ma u bɛ taa o dugu mɔgɔw sigi a dɔw bɛ k'o fara u kan olu bɛ bɔ k'u kunbɛn olu tɛ s'u la a
atara kata fala kase dugukani mbaga nge dugumingo o adama mi borakana akola brahaka on kasila ne bora ko ka mbaga no ida o ta ko kata o tari ko yoro na ko mbaga sufu ngani o yi bora ko halaki bora sa ka chuo ka o ida ka sa yoro be pele sisa abrahaka asigile tora para dudasi ukadula dugandi somi no meu ayo mine o gadula ko bolo bolo blaka do baka ayeta ko baka mami mi maka adolo ko aka faye aka mama tikawe mo tarafa de mo tele bunyara adele mo tele ko e ganye ale ko mo ha dina ale ko mamina ale ko abdu manafila bara kusheida kusheida bara kilabila kilabi bara kanina o mana sawde o de fokaye ne adele mo tele ko adele mo tele ko e ale ko mamina o de awa ale de mamine o de abdulaye bahamu ada de fane Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana fesa abdul mutabak kenya ni me wode abatwan ko yesna ni rabbi allah anha abdul ko ko na ndoina ane jamuni na ne adun ko ayam shukta abraha na ka jamata ataru akocho nana ki inyini nga akura abara kama ki bismillah inna namuna akon nana ibanga shuda mana nga nyome yega teledo ka ngino la uti abara ko choy kun ko jarane ki pmale ko jarane nenna nage mina alkamati ikatine so mido geti imana ngeke la force fuma agule muto ko kwa akwa so yene tay mais so mi fle ne ta to abara ta pa de mo ma do enda do ake ka samu bana ni serama ni so ndi adibile to ayi ga so bi akabo o kala ko bana adu mo ta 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 ki ko do sama so ke abara ta do atra ko Muhammad adam bini ke aliyenke ala ya da ka agere na sama so ina atari da loko ako Muhammad ala ni ida ka fara bima kan ni duela ka barka duela o ala ka so wodi ye alikamba ni sira sey ma bi ala bi ka bunya bi ka koy ka mani o kera ba mi na se ba soy ayani adul mu tarbo yi kondo abraham ya ba ka suno ayoni ayon ba atati das masunta ayesu ke indige ka mata ka bashi daga da amata ka tasma ya ka fito da amata ka ta mina ala dona ko ina ko abraham ta ko da au to ka di maga ga ne ka so bala ka ta mi se ngo so aya ti aka na fo ito bi ayi ko no yo suru ka bala ka kuma ni no yo suru ka bala ka surabi yo la ka anye wona surabi ni fi lo yo ko sura amina ko la sesa Bismillahirrahmanirrahim. Aywa ko kamena ni masala kala ko parikamai ana mi je gine lo bole ti ali kiyama ne tere le ti ana ala jega ka gina ya rabbul alamin alam daraka fara rabbuka yasabil fil ala ko muhammad alam dar kayfa ngala man yelko wal imam kayfa kafa idabama fa alla rabbuka yasabil fil ay baraju min nas masustibu ka yala imo bewa na alam yajal kaydahum fi tadlil ako o ka jebeli mi no ya jebeli mi ndiye wode kala filide uma no kuma do ukundake wa anzala alayhim tayran ababil anya chini kuma wa anzala alayhim anya chini ka tayran nikono sobai فجعلهم كسر المقول نبدل جولين لك
farafle mami kwa kerani inna ko min mishu shila lo yadu ka domi ka boka la ka udaka kulumula la kashi kadra jele kero tuguro noye abrahata ka mogoyi abrahata yere mi sagira abeka na bikanna sadaka sayyamana borora asugobi tige ka buna nofe sugobi tige ka buna nofe ni sugobi buna bi kumira ba sugo gudali ni duguma fa to kere ba fo no ni sigile me su keke ka abrahata kerati ka halaki ka fayana ka sisu sadaqallahu alazim usura bana amina sura min dugu ula wode suratul quraish e maga quraishu ko fo surai بسم الله الرحمن الرحيم قول دابنا الله تعالى كفس واتوهم بركما ele de je kine lo bole tigi la ra de kre de tigi ambe ala jeni ala ka kinen anna ya rabbul alamin lila quraish ala ko lila fi quraish quraishu lila udin nanjila إلافهم رحلة الشتاء والصيف أكو ولله جل جلاله سمعيه فننا بما وبيتا جابوك السامع فننا بما وبيتا جابوك اليمن فليعبدوا رب هذا البيت nga alako nyafo ye kurisho falyabidu ayabatoke rabb hadha albayt ni alaka subainana الذي أطعمهم من جوع الذي مثل أطعمهم من جوع مثل من يولا دومي نينغا وبوكو متبولا أيو كاسو باتولا كتير ولا ما ينقول ni ala yɛrɛ de k'a ye tan وآمنهم من خوف wa amanahum ni ka aw kɛnɛ min kawufi ka bɔ kɔlɔlɔ fili ko bɛɛ ma a y'o masaka so bato dɛ sadaqallahu alazim o tuma na nin ye ale baale ye an bɛ o de ye suratul maun jakumani kofɔ sura بسم الله الرحمن الرحيم ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi an bɛ ala deli ala ka hinɛ ana ya rabbal alamin أرأيت الذي يكذب بالدين ala ko araita ayan kunafoni nimma ka kunafoni yukazu bidel ma min yen galon tigi alika saradola ni ne wale jone bulu wera ta kai ni ne ale koita wale jone bulu girata ale de koyi ni yedra an ni kunye baraka na bi sarat ma mun aba fo ni ngacha en anga do bonna فذلك الذي يدعو اليتيم akela maye mami nati yatima wala dumini ولا يعود على طعام المسكين abidda mawni yatima wala dumini fe wati misikina atu la dumini wa biddo mawnu la dumini ni fanake na bu la dora fa ay nutu sa abu hinan nuna bandu mawke ali yoro ina wani dunu bulu mungira ta chama ba mbe yawo je kundi na ulisa ko mawuya wale dunu bulu mungira ta be yade ana tafi فويل للمصلين alako bonani halaki fawilu bonani halaki litache lil musallin ako be selila dawka o yana ko ni masilla ka ba ko ya bane yo yala esge abe josona dawka o foranna abe kafiri wera ka o foranna ne ko no gangoyde fawilu lil musallin ko bonani tache ni halaki ka be selila dawyi الذين هم عن صلاتهم الذين هم من ماويه عن صلاتهم ساهون ويسلي قواتي لك قبل واتي ورلا anu sigira ka me amame douda doni ba douda television guturu kono koy
k'i bi se ka seli fana lazara bila ka seli fana kɔnɔ k'a bila waati wɛrɛ la a ko allazina hum k'u yɛrɛ dira k'u cɛsiri kuma la n'i y'a dɔw jɔlen kabako don dɛ majigi de ye ala ɲɛfɛ e bɛ ka k'i jɔ ala min ɲɛfɛ e tɛmɛkɛ mɛn i concentré mɛn f'i tɔnkili mɔgɔw bɛ siran i tɔnkili ɲɛ kɔfɛ o de ye ala ɲɛsiranɲɛ dɔn ye han u jɔlen f'u b'u senw ceke ka ala babari wa maa minnu y'u sigi ɲɔgɔn jɛ daba ni pelu ni kɔkɔ ni sunbalaw ko maa o maa y'i sigi ɲɔgɔn jɛ o la ala ko halaki ni bɔlɔ ni ta cɛ ye sadaqallahu alazim o sura banna an bɛna sura min dugo la o de ye al-Kawsara n'o ye ayiwa al-Kawsara n'o ye awa alakira sallallahu alayhi wa sallam n'o ye a ɲɛji cɛ don ala fɛ n'o y'o kofɔ yɔrɔ ye an bɛna o de tugu a la sisan naam Bismillahirrahmanirrahim. ala tɔgɔ ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi Inna a'tainaka al-kawsar. alisilamɛw nin sura in min filɛ n'an bɛ k'a fɔ dumuni yɔrɔ bɛ nin sura in na kosɛbɛ maa min bɛ siran ala ye ni taama gɛlɛyara maa min bolo i bɛ nin sɛbɛn dugu ma bugurimugu rɔ k'a dafalen sɛbɛn k'a fara ɲɔgɔn kan ka na kɔnɔna na n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ka na kɔnɔna na i bɛ sɔrɔ k'a tɔni fara o kan k'a cɛ i b'a bugurimugu mugan hɛrɛ bɛ fan o fan ala b'o da si ma nka maa min bɛ siran ala ɲɛ maa tɔɲɔna maa min sigilen bɛ ka diɲɛ buruja e ko tɛ halaki bi ye alikiyama don o tuma nin bɛ maaden tugan fɛ maa min n'a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ mago ɲɛ o de ye nin sura min ko fɔ k'a filɛ alakira mahamadu a bolo y'a den bɛɛ lajɛlen da kaburu kɔnɔ fɔ den kelen den 7 a ye den 6 de da kaburu kɔnɔ o den 6 jɛ a y'a bɛɛ lajɛlen da kaburu kɔnɔ k'a tɔ to Fatumata bintu Rasululahi kelen bɛ di o Fatumata min filɛ o ni alakira cɛ fana kalo 6 dɔrɔn de donn'u cɛ balo rɔ ɲɛnamaya rɔ Fatumata tun bɛ kasi de ko ale ka to yen a ka fatu a ka taa fa nɔfɛ alijinɛ kɔnɔ kuma kafiru de ko sa alakira Mahamadu i kɔ ma tigɛ wa i kɔ ma ban wa i m'a f'i ye ka ala bɛ yen a tɛ nin ye wa i denw ma fa ka ba nin i kɔ bannen filɛ o kuma o min fɔ dɛ ala ye nin de dig'a ye naam Inna a'tainaka al-kawsar. ala ko Mahamadu i ɲɛji cɛ i muɲu inna a'tainaka al-kawsar ani min kawsara kɔji ye lahara don i n'i ma don ɲumanw minɔgɔ don kɔngɔ gɛlɛya don siɲɛna don kɛlɛna mirimiri don tasuma kabi kɔnɔ lahara don ana kawsara kɔji sigi i n'i ma don ɲumanw ndaka kafiru ye minnu tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ yan kafiru ye silamɛ minnu mangoya k'u tɔgɔ ci ana kawsara sigi aw la Fasalli lirabbika wanhar. i seli Mahamadu i k'i ka ɲɔgɔnmɛ kan sɔgɔ kana tamaki i na mini kɔji Inna shani'aka huwal-abtar. inna ne ala ko shani'aka huwal-abtar kafiri ninnu ye maa kɔtigɛlenw ye ala kira kɔbi o tuma na nin sura in dara yan an bɛ baara in jɔ ne yɛrɛ kan sɛgɛra ka foyi tɛ ne la bilen i bɛ dugawu kɛ حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وجعل الذين تبعون بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة
عزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.